maa min bɛ kuma la minnu ye n ta sisan aw kana ɲinɛ ale kelen don Diko ka général maréchal chef commando militaire de Diko, ministre de la défense de Diko, l'homme secret de Diko, le haut commandement militaire de Diko et le chef de guerre de Diko Nedou Bouboulado. Président Kalo kan sitambo Diko ko fansago ni be fisru wale jamana yini malido ni waliju kende wula ni bere ka misiri bla ka bla peuple bien ba peuple ka fanga bi ne de la ka bi ngo dine nyama fla dron ne ni nga duna be la to la khomeni ale ito franci ka shadirange mali kono waliju bain mamadou madani de ani fatmata guro de ay fama bi ala de be fama yada fama ka green président ka green pami yi koko dawla ko tigi bi o rete madeni yo e ma kuma chale ya e be nenia yo ba ira ka fo ete doneo Diko benini a fa benini a pa benini a somogo benini a demuso benini a dengo benini nte kawji muso mare mbe to de ma Mohamed Diko ki fo zena ki fo kanene na balma bela jelen fo ani Diko te fala ante bala ante bo dugugele ne be bo kai Diko be bo norwa amadoro medama madumuninga bara jumadon tara fe sun tigara gron nana badala bugu ay miniti demando ke kumala ko bula pembe be fola ma awde bala meneta la me akana digola nebe min no pe ko be daraka ala duna da sababu kama duna kontene bolo ala ni mani ro minganya o kana dimi pembe be fola ma tentoro ngan tumbe wali jumi ni dugukolo ka edo même fo mawe koko haglisi le général de Diko maire président a fait Diko keleteo Diko kelete rasi jal kalemi mbe bubu keledo ubabo ya élection ga ke ka bu Diko détruit nanya détruit anka hera be soro ameke président ma voilà nyina ma bubu teke mali président jamais de la vie parce que erreur minke ka toucher ni wali juina ateke mali président poni ala ko e kaloyi ana dogoni lew ku kanu wera segen quoi pembe kadu e ka ke ne rebe chamandu ka ko lawo ni karamo ba in kuma na o forote ya e koko be kanga ke Diko ko tere Diko ibe ka binka do misiri kono minu me million kele ni wa keme tala yala u kele war bo ala kata di Diko ma ai serasi minu na we war di Diko ma wa ai mais pourtant le kele ga le tumba nyefe na le tunte ibe ka teta mais bi do be kanga nema du min digira bubu na adogoni nuna lewo nunu iba do fanga min bina bubu tlela ntogoma bubu sise tlela adogoni mimbe ko lew amuso lew muso o dogoni fakele bakele o de tout ministre mini madame Soulenta amake ma famille d'abord ya kuma be fola joy fanga taka di bubuma kake premier ministre donc Diko tea har na ye duna bedi Diko mama na manga warte de aka duna beda manga war doni bedama mais million bi wolon la ni duru premier ministre bo takalo kalo o be Diko ma ima kuma info moi lew muso o to muso fakele bakele o de to ministre mini madame Lenta min tume min kuna o elu muso dogoni de o don
ma famille ma fola dɛ o ma fola dɛ digo ko ma juma don a ko bubula ne garibu de n sigilen bɛ n ka misiri kɔnɔ ne ma lettre ci maa ma m'a fɔ maa ka fɛn di yan mais n'u nana di an b'a minɛ n'u nana di ne bolo ma ne b'a minɛ ne ye garibu de ye o non mais a ma d'a ma fu o président ni ne yɛrɛ ye kɛ fɛn ye e bɛ to ka fɔ n ka cɛ bubula nin minɛ i ka kɛ worosɔngɔ ye bi ko diko bila yan pourquoi aw tun tɛ taa d'a ma pourquoi aw tun tɛ taa d'a ma anw ye radio in na yan tuma min Modibo Sidibe ni Ala ma hinɛ la kamalenkɔrɔ 100,000 dusu dalen bɛ lahara i b'a tigi dɔn Mande Sidibe anw tun y'a radio kuru bɛ fɔ a maaw la yan u tun bɛ directeur kɔnɔ parce que o balima direct de don nin ye cɛ den nin ye muso den ye maliyɛn bɛ to fisuruwaleya de la fo ka dunan wuli ani miɲɛtɔya maliyɛn bɛɛ tɛ dɛ maliyɛn don président ni wari bɛ yɛrɛ bolo a di an bɛ taa d'a ma an b'a minɛ anw ye garibu de ye o kɛlɛ in bɛ yɔrɔ min e m'a faamu wa Diko da bɛ fanga la bi yan Diko ka mɔgɔ tuma b'a la n'a bɔra a ka conseiller la mais pourtant minnu b'a la Bubu de b'a fɛ ka na kuma in bɛɛ ye nin de kana ɲini yɔrɔ jan walahi Bubu kɛlɛ de don walahi voilà campagne de don dugumala la radial pour ka na ni Bubu ye bon Bubu sago tɛ sɔrɔ fo ka waliju in détruire n'o ye Mamadu Mana Nikuro den kuma in bɛɛ filɛ kana ɲini yɔrɔ jan dɛ Bubu ko de don sinon Morema o Priti Parata fɛn bɛ créer a mɔgɔw lajɛ minnu b'a kɔnɔ ye a bɛɛ Bubu ka mɔgɔw de i bɛ tila k'a fɔ n ye tɔn in sigira Bubu de kama u ko k'u tɛ lasɔrɔ sɔrɔ tant que u ma Diko détruire k'a bɔ yen Diko tɛ bɔ yen Diko est là Eli sera là tant que Ala b'a fɛ Diko bɛ to yan kuma t'a bɔ yen bonni t'a foyi t'a bɔ yen Ala de b'a bɔ yen fisuruwale jamana in de don an bɛ ko in kalama o ye sinon Diko ye mun de kɛ sisan a bɛ min foyi kɛlɛ bɛ réseau ni bɛnw kan yan a bɛ Bubu ko de maa kelen de ta ma se k'o kun i b'a dɔn o ye min ye yan o ye Amara ye Amara Bacili den don n'a jamana bɛ taa tulo sama a ka so i bɛ n den min don n den yɛrɛ a fa marala ne ka anw ka du kɔnɔ de n den yɛrɛ don a bɛ n wele papa de ne yɛrɛ ni nin ko ninnu kɛra i bɛ na i b'a ɲininka n bɛ t'i d'a ma a fana b'a ka version bi mais n tɛ jigin a la parce que a t'a kalama maa t'i den fɛn fɔ i den ye fɛn fɛn bɛ fɔ la ale bɛ n'a faamu kɔfɛ walahi talahi n bɛ n kalan ala la Bubu ko de don Bubu ni Lewu ko de don walahi talahi Diko ko tɛ dɛ Bubu ko de don ani Lewu ko Bubu bɛ se ka na cogo min e filɛ ka min kɛ ne bɛ sɔn k'o kɛ maaw ka minɛ ne kama ne Bubula kama Sori Kasoke ka minɛ Mamadu Fariga ka minɛ Mamadu Fofana ka minɛ ne kama ne ka n dogo wo kɔnɔ sisan bilabilali kɛra minnu ye kalo 4 kɛ kaso la olu bɔlen e bɛna ka kuma radio la e ni Ala cɛ ma an ka Mali kalifo la e ni Ala cɛ n'a kalifara la a bɛ boli k'an to yan mɔgɔ bɛ sɔn o ma cogo di maaw ka minɛ ne kama kalo 4 u bɛ kaso la ka bagu ma an ka kɛ u ka bagu ma mais a kɛra min kama e y'i dogo i welela ne yɛrɛ y'i mankan mɛn radio dɔ la i ko non k'e bɛ e dogo ko e t'i yɔrɔ fɔ komi i bɛ Mali kɔnɔ sisan a fɔra ko mɔgɔw jɛra yɔrɔ bɛ wuli kuma la hakili bɛ sɔn nin ma cogo di Bubu ne ta contre la n mako tɛ k'a ye n mako tɛ ka Lewu ye n mako tɛ Bubu la n mako tɛ Lewu la n mako t'a ka mɔgɔ si la n tɛna kɛ maire ye n tɛ kɛ mais kana ka cɛkɔrɔba ta ko ka détruire maa kelen kama an tɛ jɛn n'a ye Bubu ko kɛlɛ dɔrɔn don walahi Bubu kɛlɛ dɔrɔn don kɛlɛ tɛ yen dɛ Bubu kɛlɛ don Bubu bɛ se ka na cogo min a dun i sera candidat kana o dogo dɛ a bɛ k'a ye a bɛ passer a tɛ passer sa an kɔni ka laɲini a kana passer
ne tɛ ala ye dɛ, ni ala d'a ma salamu lafiya, mais ne ka laɲini ala kana d'a ma, parce que a taara baga min ma a ma foyi k'a la. Ni maa jɛra san joli joli, k'e bɔra e nɔ la o ma kun e la, o ma kun i dɔgɔnin na. Min kɛra jamana in na an bɛ caman kalama a la dɛ. Dawuda Magasa i ka foli bɛ yan, Mamadu Touré i ka foli bɛ yan, club de soutien Imam Dicko, le grand Kuma bɛ se ka heure 4 kɛ kuma la a tɛ siran hali jinɛ ɲɛ, mais Dicko o k'u ka sabali, ani Rajal k'a ye sabali, aw kana jabili kɛ, a ye sabali, a ye sabali, a y'a to kotigi ma a k'a bɛɛ ɲɛnabɔ, aw kana kuma, o de la a makunnen don, a tɛ foyi fɔ, an ye ko bɛɛ di ala ma, k'a fɔ bi k'a goniyara k'an bɛ bɔ Dicko kɔ wa, fini ni nɛrɛ, an ka neni o fɛn bɛɛ ka fɔ an ye, an ka siran papa ka t'o la, ne ma dumuni kɛ Dicko fɛ yen, a ma deli ka dɔrɔmɛ di ne ma, mais n b'a kɔ bi n b'a kɔ sini, parce que a ye min kɛ ne tun ka laɲini ye de fanga min tun bɛ o ka taa, ale min sera k'o la taa ne b'a kɔ bi. Ne ko yanni i bɛ k'a ka na o, m'a fɛ k'i ɲininka Ismaël Yoro Dicko Léo tun ye mun ye jamana in kɔnɔ yan, yanni i bɛ k'a ka na, yanni Bubu ka na mun de tun don, ne b'a fɛ k'o dɔn, Bubu yɛrɛ tun ye mun ye yanni i bɛ k'a ka na, an y'a mɛn k'a tun bɛ baara la banginin dɔw la a ka kɛ tan, a b'aw yɛrɛ sɛgɛn, maa si tɛ se Dicko la, maa si, ala de bɛ s'a la, walahi. Mais n'a ma digi ale la, o de la a tɛ digi anw na o. Dani de Paris belebeleba, El Hadji Dani de Paris. A kumakan kelen ka fisa mɔgɔ 20,000,000 kumakan ye, mɔgɔ 1,000,000. Longford, l'ambassadeur plénipotentiaire de Dicko à Paris, a bɛ yen. Jɛnɛ Sogodogo la battante, a bɛ yen. Jason, Jess, a bɛ yen. Mamadou le Sage, a bɛ yen. Mati Silas a bɛ yen, ala de ye cɛdenw di Dicko ma u sigilen don, a ma wari d'u ma n'u ma ɲɔgɔn ye, k'a fɔ don min n'i ye ko kɛ an t'a ɲini k'i dɔn, an bɛ bɔ k'i ka kɛlɛ kɛ, maa min b'o kan an b'olu fo. El Hadji Turamagan, Fakoli Kunba ni Fakoli Daba, kuma ye nin de ye o, Dani de Paris. Président an tɛ siran an kɔ kuma ɲɛ. Parce qu'il sait qu'à Bouboula, comment il Kungoué. Il sait qu'à Bouboula, ne dit comment ça c'est ton problème. Mais Bouboula est là. Bouboula est là. Dicko est là. En tant que le chef de guerre. Je l'ai mis les bains sur la rue Bouboula. Dicko veut qu'on a bourgeois, qu'on a des réseaux, qu'on a fait un peu de famille. Il y a manga mère. Il y a bourangé manga mère. Et pour ça, avec Bouboula, quand on a mis kuma chama. Transition béton, Bandao n'est pas légitime, le premier n'est pas légitime. RT est légitime, qui est nommé par décret. Il est nommé par décret. Mokhtar Ouani est Mingalem Segouga. Hein? A quel plan de Tiena Bologa, Tari Noro Guitala, Ayaro Kote candidat, si ça Mama Nana Botantan. I muso yɛrɛ bɛ boli la k'a bɛ taa nɔnɔ mugu di nin fɛnw na o wagati kelen na I muso fa bɛ kan ka nin fɛn bɛɛ bɛ fɔ la ye an b'a mankan kɔni mɛ a bɛ bɔ ka mɔgɔ jaabi mais an min bɛ Dicko bɔ a bɔra ka dɔ fɔ anw ye ko awɔ ko san na ko alu Badara k'o tun bɛ kira kɛrɛfɛ a m'a dɔn a y'a ɲagami a bɛ ta a bɛ don a don n'a ta ni Dicko m'i kɔlɔsi o b'a ka famille ci ni Dicko m'i kɔlɔsi o b'a janfa ni Dicko m'i kɔlɔsi an ka janfa min y'a woloden e ka bɔ sa I ka dɛmɛ kɛ kabiri nini in daminɛna fo bi jɔn y'i mankan mɛn don kelen a ye fara n fa la I y'a kɛ wa an min tɛ y'a kulun jula anw de b'a dɛmɛ parce que anw ye hɔrɔn de anw ye hɔrɔn de an de nana k'an yɛrɛ d'a ma Dicko m'anw wele koyi a ye ne wele ka jamana taabolo fɔ n ko n b'i dɛmɛ fo ka kɛlɛ in ban mais bi n'u ma nɔnɔmugu di yan u bɛ taa zira di yan fɛ ou bien u bɛ taa naare di yan fɛ k'an b'a kɛla pour jamana ka lafiya o tɛ dɛ campagne
n'u bolo ɲɛsin yɔrɔ min na ça fait mɔgɔw ka taa yen quoi ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔw ni bɛ se ka don hadamaden kun na cogo e wolo fa maa min y'i wolo nɔgɔ t'a la a den don o bɛ neni réseau ka don o don a bɛ neni radio la e tɛ bɔ ka kuma k'e bɛ boli sɔrɔlasiw kɔ e n'i cɛ k'aw bɛ jamana in ka basigi n'i y'a mɛn i bɛ jamana basigi dɔ de nana n'i ye dunan kɔnɔ i t'i yɛrɛ basigi fɔlɔ yanni i ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka daga sumaya n'a ma lamɛn a y'a fɔ a ye ko ne ko ten Diko ka général ne bɛ n ta fɔ a ye ne tɛ siran maa si ɲɛ dunan kɔnɔ ko n tɛ n dabara ta bi ye i tɛ se ka foyi kɛ ne la an min b'a nɔfɛ an ni Ture ninnu ni Razali ni Dani de Paris ni fɛnw na k'an de bɛ Diko kɛrɛfɛ an bɛ kan k'a ɲagami ɲagami k'a ka du n'an ka kuma de bɛ du in ci ja cira ka ban an ka kuma bɛ du jɔ de didenw de nana ka kora la u bɛ kan k'a kin an nana ni tasuma ye ka tasuma kɛ diden ninnu na u bɛ se ka fara a la kɛlɛ bɛɛ filɛ o wagati kelen na e bɛ nɔnɔmugu ni i m'a dɔn dakumu ni piriki parata ka t'o di o wagati kelen na i fa bɛ kan ka nin i bɛ tila ka bɔ ka papiye jira k'e fa don mɛ i fa don i fa b'i mago b'i la bi a bɛ kan ka neni ka buru k'a buruja ka fɛn bɛɛ fɔ a ka denbaya maaw bɛ bɔ an b'a faga an b'a kɛ e makunnen don e tɛ e mun fo a bɛ digilaw min na an n'a tɛ foyi la a b'anw tɔɔrɔ a tɛ tɔɔrɔ a tɛ i cɛ tɔɔrɔ hali n'i ye nin ye i b'a dɔn ko nin ye nkalon ye walahi hali n'i ye nin ye i b'a dɔn k'e ka nin ye nkalon ye ne mago t'i la n tɛ s'i cɛ ma k'a ka fɛn kɛ ne ye kabini Ala k'i cɛ da a ma mugan ne ma an bɛ Diko ko hɔrɔnya ni danbe Dani de Paris ale bɛ Faransi Jason bɛ Faransi Mamadou Le Sage bɛ yen Jɛnɛ Sɛgɛdogo bɛ yen Bugula ni Rasi Jal anw bɛ yan an bɛ dɔrɔn n ka cɛ fo Yusufu Kulubali o don na Rampart a ye émission dɔ kɛ i fa jamana la i bɛ maa min fɛ i tɛ se k'o fɔ n'i ma neni ou bien k'e ye nin ye e filɛ e b'i ta fɔ maa tɛ fɛn bɔ n'anw kumana k'an bɛ Diko kɔ aw dɔ bɛ fɔ anw ye i b'a sɔrɔ aw ye juru de don an na ka taa n'an ye kɛ ne ye hɔrɔn de ye ne de bɔra Mali kɔnɔ n ko je suis le général de Diko le chef de guerre yala n'o bɛ gɛlɛya kɔnɔ k'an ka makun wa abada a tɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ parce que Diko k'ale nɔfɛ mɔgɔw de sɛgɛnnen don walahi a ye ne fɔ n ye ko parce que fɛn tɛ digi ale la k'an minnu b'a kuma bɛ fɔlɔ a bɛ digi olu de la sinon ale ye foyi et puis k'a yafar'u bɛɛ ma ne ko e ka nin sabali komi Dawuda Makasa bɛ to k'a fɔ cogo min e ka nin sabali Ala ma di bɛɛ ma dɛ Ala ma nin di bɛɛ ma n bɛ n den Amara Bakili fo a ka mariage la président ye de y'a fɔ n ye a ye n bɛ n jalaki n ko n jo t'a la n den don mɛ n b'a faamu ale ye ni mago b'ale la n bɛ taa a tulo sama f'a ka so de voilà an tɛ maa jaabi an tɛ foyi ye mɛ bubu kɛlɛ de bɛ yen maliyɛn b'a fɔ aw ye walayi bubu kɛlɛ don Diko kɛlɛ tɛ dɛ ka Diko détruire pour bubu bɛ na a n'a ka famille a n'a dɔgɔninw o dɔrɔn don sinon bubu sigira a y'a buramuso ta o kuma ma fɔ o la o ne y'o fɛ yen maa tɛ se k'o lakari o Diko ma nin fɔ n ye dɛ dɔ de ye nin fɔ n ye ka bɔ Faransi walayi muso dɔ de ye n wele k'a fɔ n ye Sanogo a ko Bugula u ɲininka ko Lewu muso dɔgɔmuso Madame Lelenta k'o ye Bubu mun ye kuma tɛ fɔ o la a m'a min a m'a bɔn f'a ye fanga de bin a y'a bin a ma kɛ président ye a y'a bin a den ma don a la a bɛ misiri kɔnɔ don o don président kuranɛkalan de bɛ tafsiri an b'o kɛ misiri kɔnɔ safilaka sara mana sisan an bɛ wariwari di ɲɔgɔn ma fo sini kalo kelen an b'aw bɛɛ k'o la an bɛ ala ko de la o jamana ko an y'an ko de o la o parce que an ye bɔ a ka fanga bi a denw ka dugu bila ka t'i da Abijan o b'anw bɔ sisan bɔn a taalen sa k'an tɛ lafiya ko bubu ko bubu kɛlɛ de bɛ yen bubu n'a dɔgɔnin bubu kɛlɛ de bɛ yen walahi bubu kɛlɛ don sinon Diko ma fɔ a bɛ kɛ président a m'a den nabɔ a m'a bolo ɲɛsin ma la a ye vota ye mais hali bi kɛlɛ dɛsɛra ka ban ko wɛrɛ tɛ dɛ bubu ko don walahi
atlala nya nyininga ngo me ko imbe chigodi minu minena ino ako bula wallahi tallahi billahi nta kalama mamachi nga mo te nyemi chiko kake diko danda ama bone kelele mama tarape aya fai ako me ni bisigira ki fami ala bo chie bange ko ango chie toyi dron ango chie toyi Dani de Paris Mamadou le Sage Gerson Jess Jobala Rajal Yusuf Koulibaly Magankone Auka chef de guerre bubularo na ma wuli ka ujobe ube diko nyena ma dunya wallahi nsente surugu gelela we sori minega dune ko amasene ma we adaman dune ko ne masene ma we Mamadou Fofana dunga masema ka Dawda dun ka masama alawa we se bubula era ma ni dunta bana o de blenya ka diko détruit avant l'élection tabeni diko nega bora maula ube soloka nanae ala tanyo wulo wallahi ala tanyo wulo uko nmise ka wardu ana dogoni me ala tanyo wulo pasar ni ba dogo ni ekaluwe bubu ni ibeka diko koche kabri diko ya fo domi ko kelega mina minsana ko kartono kabro ni bi diko malafia Quran tigarani bubu che o ya convoqué on l'a kanjo adombe tribunal comme une 5 nebi ngona magara diko la abe lansu ga odone ni diko ma do nyongona o hari juman tara suntige ani mo kala dumuni la se ta kan isigingera ako general ngi siganga bla bla bo ai mi vorra jalo ne to foya ntobo me siko do garridi o nebe chamangala magoi entre digo e bubu entre digo e liu be chaman kalamala no forote yani ango to ala bolala ka tinye bangi digo ka sekere kuma be aba foni wallahi aka sekere be ate foi dugona ambo blam palango mimbe fo be fo minte fo be blai abeti akorota Amin fo Araman jara ki fo kakanu maka befo mogo ye fini cinema ko France ko digo kama do tara muso ka pembe pare chugo mi ka floru ka assembla preza beba kono Nescafe sukaro mayonnaise macaroni ibe pembe nyini ka bisika ke sumpena vinaigre di boisson ka ke kuli model do ya chikai isma yorodigo de taradia mi ya di anta do ko Ramatula jageta be pari kaya didi ko kama ja kama be ku kama de ngache sorry kama de ya magi babe blaga ta yoro la dari la de ni madara mala dana bari diga digo dale no ne la de dale no na malion vona dale mena abete betse kada mala me do dale no na hari minun tembe ubaro ko ne mi ubato wado beni kunglena me karsa konta penete masi kelola abada mawa bebo ka dofo digo ne to kele menye kele ngoni e ka fo mimbe kanga tasuma ka churgu chewara te koi bubu na do gonu ala meni foya beba mali bebo kalama biu odu ko lenteo dani de Paris blé ba sunjata samori damonzon fakoli kumbani fakoli daba ama befo ay go chugoi ete dani na de mena video ke mo be na ko ngala je abetini ika kele toy ikika kele di alama alabe mau fona da dugu kolo inga minu bi ka kele ke kana kele isembo kele la ikitu ika bo ala ere bene do mimbe kanga forma ni tiero ya rabbi ngana genye me ni tiete e kan de me passe e de se kan de me ala ti digu afana be mau de dama minu ba ka kele ke
o cɛbaw de bi France Dani de Paris Jason n'u b'a wele Jazz Matisse a ka ca Mamadou le Sage Gandhi Malien Bamako Rajal Bamako Youssou Koulibaly Bamako Rampart n tɛ se k'a fɔ ka ban ninnu dɔw ni hali Diko m'i sigi fɔlɔ mais u b'a fɛ Diko tɛ hali danni dɔn mɔgɔw la wallahi hali a t'a dɔn mɔgɔw la parce que a tɛ video lajɛ a tɛ radio lamɛn a bɛ radio min lamɛn kosɛbɛ o ye ɲɛta de ye hali juma n ye danni ka n y'a fɔ n ko dugawu k'u ye minnu bɛ kan k'i dɛmɛ dugawu k'u ye kuma in ye nin ye tu t'a la ta t'a la a kɔrɔ ta an bɛɛ bɛ paraka paraka la Bubu ya enseignant bɛ sɔn Bubu ka kɛ président ya anw ye naroma de an ye tɔɔrɔ min ye Bubu ka ko la maaw sara Diko ka da la Bubu nana radio la k'a fɔ k'a bɛ tan a bɛ tan kuma kɛ hali sini minnu ye fagali kɛ an y'u tigi dɔn voilà donc ne ka kuma gɛlɛn in wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ maaw bɛna fɔ n ye président e yɛrɛ b'a dogo na ko u bɛ dɔ fɔla n ye réseau kan ko n ka papa ka da la ne ka foyi t'a la n'i bɛ cɛw ɲɛ maaw bɛ kuma o n'i bɛ cɛw ɲɛ maaw bɛ kuma a to maaw ka dɔ fɔ a tɛ foyi k'i la a b'i jidi de k'i layɛlɛ Brise Jumansi sɔgɔma joona Bu Samakɛba ale de bɛ boli ka fil branché a ye Bubu la k'a la o ye kanu ye k'a ni ce k'a ka dugawu k'an ye Malilatigɛ ka gɛlɛn ni laharatigɛ Bafanta Kulubali Masar Sumi Ba n b'i fo Basirandu Tarawele malofeerela ba de n b'i fo i ka dugawu k'an ye denbaya bɛɛ fo an fa Adama Jara l'homme fort Bangoni Plateau Sɛgɛnbali tant que olu ka dugawu bɛ an tɛ siran a tɛ ko n buwa ta dɛ k'a bolo bɛ Ala bolo e bolo bɛ Ala bolo e binna o kɔrɔ k'i bolo tɛ Ala bolo anw de bolo bɛ Ala bolo an ni Diko kɔni nin tɛ bagama ye fanga binna minnu bɛ kan ka 100 ni 50 ta fanga binna minnu bɛ kan ka 1,500,000 ta CNT kɔnɔ Diko den t'a kɔnɔ Diko muso t'a kɔnɔ Diko yɛrɛ t'a kɔnɔ wari ma n'a d'a ma minnu b'u ka 1,500,000 o ma deli ka na 20,000 d'a ma o bɛɛ la a bɛ kan ka neni e yɛrɛ kan k'a faamu n'i hakilima ye ko nin kɛlɛ i kan ka ɲini yɔrɔ wɛrɛ la ka n'a ɲini ko parce que k'a ye janfa nin kɛ o tɛ dɛ Bubu ko de don Bubu ko ni Lewu ko Bubu ko a n'a dɔgɔninw o de don a y'a binni min kɛ dɛ a n'a ka patron kɛlɛ bɛɛ bɛ yen bon sisan élection bɛna se n'a ye Diko tɛ a tɛna sɔrɔ an b'a détruire k'a nɛgɛ bɔ mɔgɔw la pour Bubu bɛ na n tɔgɔ ma Bubu ne ye n terikɛ ba Roberto Machic l'homme fort Bubu la terikɛ ni ye nin fɔ o bɛ n neni e tɛ kɛ den ye walahi min b'i kɔnɔ i tɛ se k'a fɔ ni ye nin fɔ o kana na nin fɔ n ma o kana na n neni o kana n fa non o to i kɔfɛ to i ka tiɲɛ kan to i ka tiɲɛ kan ni maliden dɔ ka fisa dɔ ye min ka di bɛɛ da i b'o fɔ réseau kan anw min bɛ yen k'an tɛ kuma an bɛ kuma piyan an bɛ kuma dɛ c'est le général de Diko maréchal Laji Keita in kɛ maréchal de Diko n tɛ Mali maréchal ye Goros min b'i fo k'i furumuso ɲuman fɔ Kadi Kadi Jalo i ka foli bɛ yan i k'i hakili to n terikɛ b'a la Goros bi Kampala maaw gɛrɛn de bɛ sigi o bɛ lamɛn Kati kan n b'aw fo n'aw tɛ jamana tɛ yen fɛn fɛn b'a dabaya kuma la n'i ye marifa da u kan na sisan u bɛ bo kɛ walahi u bɛ bo kɛ walahi parce que den minnu bɛ ten ko an kana olu supporter an b'u supporter fo saya Mali fantanw b'aw fo k'aw fo k'aw ATT e m'a fasa mɛn a bɛ kan ka ATT bɔ ATT banna a bɛ kalo joli bɔ sisan a ye min kɛ yanni maa ka kɛlɛ place ko nɔfɛ i ye min kɛ min bɛ to k'a fɔ i denw ye k'i fa ye nin kɛ ye k'a barika lɔ bɔ ye a ma fɛn kɛ ne ye dɛ komi a cɛ tɛ yan k'a barika ATT ye min kɛ Mali kɔnɔ k'a Ture k'a k'i da
malota deuna fanta ni mabo do fa ezo yin o iti balo o me ita fa ka boku idenu sori ebe so ma abo zonde ni zo inde ni be ile so nga na bora ko mo konye de o kadi abete ni sabe nu ya ni anti sira ka bo digo ko sabe na mbora ko ba nyina ma du anyo ko imbo ma ante ba ko re fansa wo na nya do sa be farala na mbeta roma meta mais pour le moment et de là ka chef de guerre bolito ka kala ne unto idiri debi ma sa forona orona mau be kalon tigela ka den ya fa na den tunte fangile dengile tu e foron ke o sera mogola ale na ka sora su tararo kise ya so mais ale ma sa pale kono re ai asara forona re kamali sora su fo kamali halala den fo mali sora su ako foli be ni sora su ga ranger si do isi na marba ka dai kana ibe bosi kana sika do ala go tege masika pen digo be ga ala tari maki bafleng sana ene abeyele nkanu baga bado ntiridu me digo ko be amakotala metindi fana blaga nini nintuguru era kwa kaduyo Bubula c'est une référence Mali gonoya fali fali min be doni ta hotere ayi ne murujaka o ka fali amoni ma min compare bi we dikodi fali fen bebe daka minan be daka be bugo akone dara ni ne kama menta ni lahara o de dikoi kaka ni na me Zena Abidin ini muso ani bebe mbufu Mohamed Diko akwa foli be nene akwa foli be ni fema fi fama okoro ki fama barake ni fema fi fama okoro ki fate barala ambe jarafo abla jaraka foli be be ave tout blanc de là l'homme dynamique communique la bebado niko jara bebado nabi kere pedro ko kan sabula be ko ke ni kono la je ya de ne nyogondo nabe mina bala na tala ba patala aha dengene ni tiso ko ke be sa jonya la mawulu ani na min denya abla jara ga fuli be sampe ga foli be adiko kanuna ako tenendo ni mardi kabe daga dakari kiledu sampe Abdurrahman sangare sampe iga foli be adiko kanuna ibara adiko la solo jogo ma terge me sedu nandume o daga wuli teri de diko ya mino ba mi ko diko e kongo to bu kungulo fe prince mbarga iga foli be kam fa bo diko no badrisa ala ka nyeme ala ni musokoroba ni ter muso ba ani mbura muso Aminata Cham akwa foli be kumba dabo kana joroni bubula bato mamfa kane au kana joro au tabe ala de bulu nigera chia fola jamana ngona imama ndi ku ube ni tukura mako mami mandi mawe ube pembe vi te foi ganala cette option de do bi masini vode mbe domina bi mbe diko de ko pour kele ka gagner anga présent courage sur an bebe présent min fait ni kele bana menga koso kasa u cheka sikinga rola voilà kele ma bon parce que anta do présent min bena oh na nye kele blasa ni présent kolo nana sikangu na am tambulo kiya ko yeni ne tutala tatala akora Alhaji Umar tununa fali tununa Alhaji Umar tununa Shekamala nunu tununa ambado abe jana kono anya munu kam mini kam poko paka bi mami ndona panta unjigi goro dikodo dobe bangoni na ale ba di sans condition Cheri Ousmane madane ayera basandi
Mami ti se ka kunada o ya le ansar mo go wa kai you know femme bla we do for la femme abe bamne abe kone koti na bora siri Usman madan na do fo e min damne abe bamne bu ye wardi wu bonya sirala anye maloni ko ibe ka re tumba di ne nyema o ma ka mobili di ma o ma mami ma songa mene we siri Usman ne sino matisi ka pemba yangu ambe ko kalama ramba makuni digo tade be sino macha muri kato ya mi mamne ibe kala ube bubula amene zombora zongo dugula mini madabo preda kana kuma be mi ele iba do bubu ko do ani lewu wallahi nta polan kun vere j'ai discuté avec l'imam Tao tambe baroge ma bodi go ini voire me mnye ko fam ko imbe yoro mine ya fam ma chama voranye rajal amu bla barako ala ka chinye bange ne le ndo ke president anya mu anya dala ni digo be kalonga ami mako ami me digo ko nambe kalonga ala amba nyini fe kamalu amba nyini fe ambe pembe ina ala ikana kanyi ngani digo te kalonga na be kinye sirarega na le bora ka panta unyeji te wakati dola ya rabbi ma kana sana e ba doni e duwa uri yo ngoni jampa mbora unde fe ube unde teratiri ala mba nyini fe jabaru ikatinye bange anga mulu meni ka zoro mimbe fola ulute tinye ikana diati hula abada iku malo ango yi ni mu inye dala ibalo ni edo wi le côté flabe les ma va ka dia digola de les jeunes dynamiques chai araman jara nostra damis présent à bla réseau ka onye bana kungulo zikilena aire pamara ka kungulo impakao comme sungalo bala be suna ziza amba foka wole nyimando ko baranyena kele papa nyiga miziki sura diaranye il faut que wole nyimando Nere Tumea Bubulado, Digo Général Maréchal Ismaël Yorodigo, commandant en chef des forces armées du Mali, oui, sur la à côté. Mais le chef de guerre, Bubulado, le chef de guerre, le haut commandement militaire, l'homme secret, le maréchal de Digo Nedo Bubulado. Et il a trop mis un mono. Ma béni, Hakito Beninka, Salala Mahamadou.